Dɔ de ye Orange Money, a ye wari ci ale ma. Ale t'a dɔn wari in bɔra yɔrɔ min, wari in bɛ ale kun, a b'a kɛ cogo di? Nin ye bɛ komi tɔmɔfɛn. N'i ye fɛn tɔmɔ, a bɛ bila o kiiri de la. N'a y'a sɔrɔ wari min don, valeur b'a la, montant b'a la, mɔgɔw b'a ɲini, i b'a to i ka telefɔni kɔnɔ, i b'a to i ka telefɔni kɔnɔ ka mɔgɔw ɲini a la. Ɛwa, san kelen ɲɔgɔn na, ni valeur ba b'a la, i b'a mara de fo ni mɔgɔ ye, ɛwa, i ɲininka a la, ou bien numéro min y'a ci ma, i bɛ numéro in sagi. N'i y'a tigi sɔrɔ, i b'a tigi de ɲini san kelen ɲɔgɔn na. Ni san kelen dafara wagati min, tigi ma ye a la, فشأنك بها. Cogo min ka di ye, a kɛra ta, i b'a kɛ o cogo la. N'i b'a sarakati, i b'a di mɔgɔ dɔ ma, i b'a di mɔgɔ ma. N'i yɛrɛ b'a dun, i b'a dun, n'a y'a sɔrɔ valeur ba b'a la. Mais n'a y'a sɔrɔ wari caman tɛ, komi 100, 200, 1000 ɲɔgɔnna, ni ninnu n'a ɲɔgɔnna taara, mɔgɔ t'u ɲini. Ni tile 2, 3 tɛmɛna dɔrɔn, mɔgɔ t'u ɲini. Donc wari hakɛ min don, valeur hakɛ min b'a la, ni mɔgɔ b'a ɲini ni dɔn hakɛ min ye dɔrɔn, i b'o kɔnɔ. Ni mɔgɔ sɔrɔla o la, filɛ. Ni mɔgɔ ma sɔrɔ, فشأنك بها. I b'a kɛ cogo min, i b'a kɛ o cogo la.